Salolakaw fɛ yen. E ka ko bɛ cogo di? N ka ko tɛ cogo la. N nana ci la kare kɔnɔna na. E yɛrɛ dun? Basi tɛ n na koyi. N jatigikɛ belebeleba dɔ de bɛ du kɔnɔ yan. Ko Jalo. Ale de ye n wele bi ko n ka na tila a fɛ yen. Bi sabililayi. Jeli Sare. E kɔni yo i bɛ ko dɔ la. Je pense que i ma t'i jogo yira olu fana n'a ye. Kinɛ, nin kuma ninnu dabila sa. E yɛrɛ b'a dɔn an bɛ kare kɔnɔna de la. I yɛrɛ ko i bɛ ka taga so. O diyara n ye kosɛbɛ. Bari an bɛ waati min na i ko sisan. Dugu man ɲi dɛ. Sare, a ma se k'o fɔ ne ɲɛna ko. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sisan ko dugu man ɲi. Nka e bɛ k'o fɔ ne ye kun jumɛn de la? I bɛ Bokari denkɛ Musa dɔn wa? Awɔ, m'a dɔn. Kunu an kɔrɔ yan, kɔfɛ kare nin na yan. N ye ale barake k'a ka moto minɛ. Ne bɛ k'a f'i ye dɔrɔn de i k'i hakili to i yɛrɛ la. Barisa o dun n'aw ka so yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na. Jeli Sare dɛ, cɛnin ka moto minɛn'a la. O dun mun bɛ se e ma? O yɛrɛ kuma fɔ kun kare kɔnɔna na. Jeli Sare, i tɛ dɔ b'i ka nafigiya in na ten sa. Ni tɔw bɛ siran k'a f'i ɲɛna dɛ, ne Kinɛ b'a f'i ɲɛna. Jeli Sare, n tɛ cɛ dogo i la. Kinɛ dɛ, ni mɔgɔ bɛ ka essayer k'aw denmisɛnninw ladi, a b'o bila ka taa kɔrɔ wɛrɛ de la. Nka e tɛ ne de don. Kinɛ dɛ, a ka di e ye cogo min, e k'a kɛ ten. Hali ne m'o fɔ, a ka di ne diɲɛtigi Kinɛ ye cogo min, ne b'a kɛ ten de. Wa o fura tɛ hali n'a ye diya bolo. Mɔgɔ bilala ɲɔgɔn na ye. La ilaha illallah. O don sugawo min nɔ. Ni ɲɔgɔnna muso ɲɛnama b'an ka kare kɔnɔ yan. Demoiselle, ça va? Calme-toi, David. Excuse-moi, elle est bonne à carré. Aïe, n'est-ce pas un quartier mauvais? Ne veux pas Badjalana. Oh, demoiselle, au d'abord ça. Ne à la cloche la comme bé et là. Mais quand on fait équipe Badjalana. Ne fallait presser le rouge. Où est le coup for une mademoiselle, voilà, mon ami, où est le qui l'a dit? Bon, ça m'irait. Il pourra donner. Ne courez pas. Faut m'attendre. Non, ma sœur, relax. Tu vas en faire bien faire pour chez les techniques. Ne rep me fait gagner les gants. N'a pas qui m'a bâché. Non problème, faut chez ta là. Et ta mamie qui regarde. Oui, mamie Joy. Maragatine mamie. Ah oui, effectivement. On peut vous voir sur le nom. Mais il a joué à Canada qui connaît un méga photo de ta guise. Non, t'es quoi? Il comme il veut me rebouiller à ce là. Pour que son tester qu'il a dit quoi. Sinon, pour vous aider à mettre. Après, pour nous connaître. Pour vous ici. Quand tout ce qu'il est là, pour vous chier tout ça. Y'a mais à gliter là. Il vient à gliter là. Il a un coup. Il est tiré. Oui, allô? Ah, c'est bien moi. Oui, moi, c'est Wallahi. Je suis dans le coin. Il y aura un projet bon, je suis bien arrivé. J'ai fait appel à un griot. On l'appelle Jeli Sare. Donc, paraît-il que Sigida est un côté de quoi. Donc, on a un rendez-vous d'ama. Paraît-il qu'il est faire un méga pour Jeli Sare. Donc, il sera là maintenant, je l'attends. S'il vient, je te donne le point de. Voilà, le compte rendu après. Ça marche. Oui, l'association. Ok. Je te rappelle. Inch'Allah. Merci. Alhamdulillah.
ko kono yɛrɛ la ka bi waraw ko k'u b'a ta mɛlɛkaw ko k'a y'a ɲininka dalakan na philosophe ni bɛɛ lajɛlen k'i ma Amadu Kasɔnye bi Jeli Sare nana n bɛna kuma i tɔgɔ la maa caman bɛ yen minnu ye kalan kɛ Bamaɲare u ka kalan ma nafa ɲɛ u ye nka e min ye kalan kɛ ni dɔnni b'i la i ka dɔnni b'a la ka nafa ɲɛ ye bi philosophe ne jɔr'i i tɔgɔ la. ne y'o de fɔ n ko sɔgɔma limɔgɔ o ye bɛɛ jɛ ye nka wulafɛta kasa dɔ b'i la philosophe kasa tɛ e min na Amadu Kasɔnye bi ne Jeli Sare bɛ fɛ k'i dɔn bi jeliw kumana jeliyakan na o jeliw ko jakuru ani jase foroko fila ani bala philosophe maa caman bɛ taa sira ɲuman fɛ u bɛ segin ŋaya fɛ nka sira dɔnbaliya tɛ ni maaw y'i ɲɛɲini n'u ma se i la u b'a fɔ ko karisa kolen don ne ko tuma k'u yɛrɛ tɛ ba yɔrɔ dɔn wa ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛni ko ni basi ayiwa Jeli Sare i b'a dɔn u ye mun fɔ i kan n'i y'a ka jugu n'o bɛɛ ye tu es un vrai griot franchement moi je suis satisfait déjà d'avance ayiwa basi tɛ bamananw ka kuma don ko bonya bɛ mandi wa bonyamasegin bɛ mandi non ne touche pas ça c'est quel genre de personne ça vous touchez à n'importe quoi dans la maison de Dieu ayiwa i bɛ hakɛ to c'est pas ça yafa ma n jo t'a la sinon tu vas bien oui je vais non quand il français quand je comprends ni faamu quoi je comprends n fa a faamu dɛ sinon anw tɛ français mɛn dɛ d'accord il y a pas de problème comme tu l'as dit on va droit au but i y'a fɔ cogo min na an b'a a yɛlɛma bamanankan na n bɛna fɔ bamanankan na o bɛ diya n ye n'i ye wele bila i ma basi tɛ ala kana kɛ basi ye voilà et comme projet dɔ b'an bolo comme e ye jeli ye ni e sen don o projet la n b'a dɔn a ka ca ala fɛ nimisiwasa bɛ don a ko la o bɛ kɛ dɛrɛ barisa sigida in na yan n'i kɔni ko nin ye Jeli Sare ka ko ye kɔni o bɛ kɛ jamako de non o ye tabarikala ye je savais que je pouvais compter sur toi nka ne ko projet in na o wari b'a la wa bon projet in ne ni mɔgɔw de bɛ ka jɛ k'a kɛ olu bɛ kɔ kan mais ne bɛ ka représenter Mali la yan sinon a bɛ jamana caman a ma se Mali de la fɔlɔ mais Dieu merci a bɛ yan c'est pour que mɔgɔ minnu bolo bannen don olu dɛmɛ alhamdulillah maa bɛ den bamugu a kɔ don i yɛrɛ ma wa ne yɛrɛ Sare min filɛ nin kɔrɔ nin wallahi a bɛ waati bɔ an tɛ ka kɔɲɔ kɛ nka nin projet in kɔni n'a bɛ fɔlɔ ne la mɔgɔ projet lase yɔrɔ la an ma sigi ni yɔrɔ min ye effectivement o de y'an sago ye mais jeune homme i b'a dɔn jeunes ka projet bɛ nalen quoi mais nin projet in dabɔra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dɛmɛli de kama tu vois je sais pas si tu sais lire a brochure de bɛ n bolo kɔrɔ tan n ɲɛ b'a yɔrɔ la tu vois pas les vieux les vieilles n y'a faamu i ko mun ne ma kalan nka hali n'i ye nin livre ye i b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman sɛbɛnnen don a kɔnɔ voilà effectivement sinon i b'a dɔn projet in yɛrɛ kan ka daminɛ village de la village wa voilà a kan ka daminɛ village de la mais an sera aw ma comme aw ye jeliw ye jati aw bɛ village caman dɔn tu vois donc village minnu kan ka sugandi a bɛ liste la so kɔnɔ n bɛna ta ka na k'a jiri la quoi ayiwa a ka kɛ ten a bɛ so kɔnɔ a liste bɛ yen n b'a ta ka na n b'a jiri la ko in ka fɔlɔw na dɔrɔn non a bɛ fɔlɔw la n bɛ na sisan jeliba ye wele k'u y'o ye o ayiwa voilà ayi adamaden dɔw bolo ko ci t'olu la cogo min ko ci tɛ maa tɔw la ten de n'a fɔra ko ne Jeli Sare bɛ tugu e kɔ ka taa village la i bɛ da la n ka bɔ tɛ fɛn min na wari t'a la foyi foyi t'a la walahi ko da ye dɛmɛ ye ala k'a kɛ aw ka projet kana avancer yɛrɛ ala m'an dɛmɛ ne de bɛna mɔgɔ dɛmɛ walahi ne Jeli Sare ka mɔgɔlankoloya ma f'i ye nka n'i ten dɔn i bɛ na dɔn sen na i bɛ taa mun kɛ village la. ko nin ma mɛn dɛ ayi i ma mɛn n'est-ce pas ne yɛrɛ tun preselen don k'i kɔnɔ de Jeli Sare je pense qu'on a 10 villages ici ne ma nin faamu dɛ 10 villages wa oui 10 villages Jeli Sare village 10 quoi an kan ka taga village 10 de la ne ko e mɛnna Bamako yan bon je pense que n ye semaine fila de kɛ semaine fila voilà n nana nin y'a semaine fila ayiwa basi tɛ et puis a village ninnu na n'an bɛ taga an b'a tugu ɲɔgɔn kɔ de an tɛ taa kelen na ka na Bamako ka tila ka taa kelen na an bɛ taa village par village an b'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na de n fa a ma f'e ye ko attaques bɛ ka kɛ village kɔnɔnaw de la nka capitale tɛ
nka baasi tɛ i komi jeliw ka ca sigida in na yan i bɛ maa wɛrɛ ɲini i ka projet la n'o tɛ ne tɛ se ka nin projet in kɛ a tɛ ne intéressé. Tu veux partir? N fa ala ka wula hɛrɛ k'u ye. On n'a même pas fini de discuter. ala ka wula hɛrɛ. Mais Djily Sarr, comment? Bon, voilà le problème de ce pays-là. Tu veux les aider, personne ne veut s'engager gratuitement. C'est dommage. C'est dommage. Ça décourage. C'est décourageant. Dili, ni fana ye mun ko sugu ye tuguni n bɛ ka kuma i fɛ tɛ ka kuma fɛ o kuma o ye mun wɛrɛ f'i ɲɛna yɔrɔ ne y'a f'i ye n'i kana dusu bila hakili ɲɛ kɔrɔlen n'an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye aw ka so da de la mɛ bi i ko ko f'an ka na ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ o kuma mun de kɛra. Isi wagati min na n kun bɛ taa n ka da la ne ka danaya ba de kun b'i kan nka an bɛ don min na i ko bi ne ka danaya foyi t'i kan. Dili depuis e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn ka se bi ma ne ye mun danayabaliya ko k'e la n'i ni mɔgɔ bɛ jɛ la kana na mɔgɔ kan bɛɛ lamɛn sinon i b'i ka ko la nɔgɔ fu. Isi kabi an ka ko daminɛna ka se bi ma furugu ma deli ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni nin wagati in tɛ nka ne yɛrɛ de hakili bɛ ka n yɛrɛ sɔn sisan e ni ne ka kanu tɛ bila ka min fɛn fɛn ye kanu daminɛ an kɔfɛ u bɛɛ ta labanna furu ma k'a sɔrɔ olu tɛ ɲɛ foyi la nin tɔ ye ban yɛrɛ de. Dili koda ɲɔgɔn ma a bɛ na ni kola nɔgɔ de ne tɛ ɲɛbɔ n teri si fɛ k'a ye muso furu ne ɲɛ n'i y'a ye i ni ne ka furu ma se ka kɛ segi ala de ma la ten. Isi ne yɛrɛ tun bɛ e faamu ni san janba in kɔnɔna na nka ala ka latigɛ boli n ŋaniya kan ne tɛ dɔwɛrɛ kɔni f'i ɲɛna ni nin kalo in sara k'a sɔrɔ i ma taa ni woro y'anw fɛ i ka da la k'a fɔ nin y'a ko bannen furu ko Dili tɛ na mɛn